lamɛnbagaw kɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ay aw bisimila bi tarata janvier kalo tile 26 Renouveau Matin ale kɛnɛ kan an ka dibila baarakɛbagaw ka fara an yɛrɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira ka ban ka se ka aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ di aw ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan aw ka kunnasiri o bɛ se ka ban cogoya min na aw ka journée kɔnɔna la ay aw bisimila ko baro jɛ baro ɲɔgɔn tigɛ ne baro kɛ ɲɔgɔn Amadou El Konare ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka ban sɔɔni ala bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru kɛnɛ kan Amadou ni sɔgɔma ni sɔgɔma Fata Tumata somɔgɔw bɛ di alhamdulillah a kɛra fama ye tile kelen n'o tɛ sibiri ani karo ye laada ye k'a dɔn an tɛ ɲɔgɔn ye an tɛ ɲɔgɔn kibaruya mɛn wa an tɛ maa ci n tɛ appel ta an tɛ foyi kɛ n bɛ taa wulasi la baasi tɛ bi n bɛ ala tanu village jara n bɛ ala fo k'a barika da an bɛ taa baara de kɛ i m'an tɛgɛ kɔnɔna ye aw bɛ taa baara kɛ baara nɔma ye an ma fɛn ye hali promesse min taara anw ye o yɛrɛ ma tenu n'i ladɔnniya k'a fɔ n'an kɔ de b'a la ka sisan ɲasa ka tɛgɛ bɛ sen na ka bɔ bɛlɛ la k'a donni ka na so baasi tɛ n'i y'a fɔ n'a kɛra jama b'a ye bisimila sɔɔni aw ni Amadu bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan o la bi jɛmukan kɔnɔna la kunnafoniw bɛna boli minnu kan bakuruba la olu de filɛ nin ye an ni Isa Kabasiribe bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ jɛmukan in bantɔ fɛn min ye fanga furancɛ fanga maa ɲɛmaw ye olu kɔni ye tagama boloda ka taga Kidalikaw fɛ yen nɔ o la fɛn min ye nin tagama in ye a kun ye jumɛn ye Isa Kaba ale bɛna ka na da don ni Kidali taga in na ka se ka ɲɛfɔli kɛ min b'a to an bɛ faamuyali sɔrɔ fɛn min ye bi ye Mali kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ heure 1 bɔɲɔgɔnko o hukumu kɔnɔna la ka yira k'a fɔ ko olu baarakɛɲɔgɔnw ni o ye Yusuf Male ye o min fagara Bura u kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ o lahalayaw la fɛn min ye sɔgɔmada in na an bɛna kuma di Dr Chaka Keita ma ale ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ faamuyali ɲuman sɔrɔ sɔgɔmada in na ASEP maa ɲɛma Ba Sidiki Ture ale bɛ commission d'experts min sigira maison de la presse ale ko lahalayaw ɲɛnabɔli kama ani ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ Basiriki bɛna kunnafoniya di aw ma siraba kunnafoni o bɛ Sori Ibrahima Diallo bolo sisan an bɛna an ka baaraw nun don i n'a fɔ ladalako la ni wagati boloda cogo ye wagati ale boloda cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la sankolo o jɛyali mina to Mali fan bɛɛ fɛn min ye fo nɛnɛ fiɲɛ ye o bɛna ci Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min yɛrɛ fanga tɛna bonya kosɛbɛ fɛn min ye gɔngɔn bulon ye o bɛna ci Mali fan dɔw fɛ i n'a fɔ ladalako la min bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya fitinin don yɔrɔjan filɛliw la o la bi tilega in na température boloda cogo filɛ nin ye an ka marabolo kɔnɔna la Kayikaw tilega in na olu ta bɛna kɛ degré 36 ye Kulikoro tilega in na olu ka température hakɛya o bɛ t'i jɔ degré 34 na Sikasokaw ta bɛ kɛ 35 ye an bɛ taga Segu tilega in na olu ka température hakɛya o bɛna t'i jɔ degré 34 na Moptikaw olu fɛnɛ ta bɛ kɛ degré 34 ye Tombouctou tilega in na olu ka température hakɛya o bɛna t'i jɔ degré 32 la Gawokaw olu ta bɛ kɛ 33 ye Kidal ani Menaka tilega in na olu ka température hakɛya o bɛ t'i jɔ degré 31 na Tawdini olu ta bɛ kɛ degré 29 ye Bamako district kɔnɔna la tilega in na température hakɛya bɛna kɛ degré 34 ye Bamako n'a lamini bi sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 59 ye tile bɛna bin Bamako n'a lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ni wagati boloda cogo ye k'a di aw ma a kun ye aw bɛ se ka aw ta ni aw bila dɔn aw mana kɛ Mali fan o fan an b'a fɔ ko ala ka bi tarata tile hɛrɛ di an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma Amadou El Konare bɛ aw bisimila donc kibaru kɛnɛ kan honorable ne bɛ sira di ma so diyara n ye Fanta Tumata nɛgɛ kaɲɛ 7 ye sanga 23 sɔrɔ kanuba jamajɛkulu bɛɛ lajɛlen ka jamana nin waati na aw ni sɔgɔma aw ni tile aw yɛrɛ ni su sabula diɲɛ bunakun kan bi nin waati la nɛgɛ kaɲɛ 8 bɛ dɔw fɛ nɛgɛ kaɲɛ 20 yɛrɛ bɛ dɔw fɛ o kuma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka bɛn ni aw sigiyɔrɔ cogoya ye ko aw ni sɔgɔma aw ni ce Renouveau sugantili la aw y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan na minnu bakurubaw la an ka jamana ministre so 8 olu kɔni bisimilara Kidal bonya ani karama kɔnɔ
mun cɛma ministre jɔnjɔn wɔɔrɔ tun b'a la ka fara chef de cabinet ni ka dɔ baarakɛla tɔw kan walasa ka se ka jamana cuala kuma fɔ an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la jamana kuntigi bandaw ale bɛna taa faransi bi Emmanuel Macron ka wele dɔ la min na u bɛna kuma Mali ni faransi cɛ koɲɛw kana na ani farafina ka jamanaw ka kan ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ni faransi jamana kuntigi ye u bɛna kuma o fana koɲɛw kan o min bɛna taa kɛ Jamina kaw fɛ Chadi jamana ale kɔnɔna la an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ ale kɔnɔna la Mali san o san bagasɔgɔba min bɛ kɛ n'o baaraw bɛ kundo jamana kuntigiw fɛ Mokhtar Wani ministre ɲɛma taara ɲinan ta baaraw kundo Karido cathédrale la an bɛna baganmaralaw ka ɲɛma ka hakilinaw lamɛn sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ ale kɔnɔna la ka fara o kan wala wulila kokura Mali fan caman fɛ an bɛ se k'a fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ kunungo fɔ katikaw fɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ jamana cuala lɔgɔli public mun bɛ olu lakɔli karamɔgɔw kɔni ye ba boloda ka kɛ ni maaw ka sara sɔrɔbaliya ye an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ ni y'an don k'a ye dɔw bɛɛ n'a dugujɛ k'a tubabu ko chaque jour est une chance dɔw bɛɛ garisɛgɛ aw ni sɔgɔma a y'aw bisimila don kibaru kɛnɛ kana na. Indicateur Renouveau FM Renouveau télé ni bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni siraw ye sɛbɛnni sira kuma sira ja sira min ye groupe Renouveau cuala dugu jɛ o jɛ cɛdenw musow bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ sabati i ka fan fɛ i bilalen min na walasa nɛgɛw bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kunna kibaruya jɛlen bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ k'a bɛɛ lajɛlen di kibaruya di cogo ɲuman na aw minnu ye kanubaw ani lafasabaw ye ni dugu jɛ o jɛ aw bɛ aw kibaruya anw ka kibaruya di sow sira fɛla na ka se ka kibaruyaw labɛn aw ye ladiriya ale kɔnɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen nunjuru ta k'a di Zakariya Fɔnba ɲɛmaya ale man nɔgɔn ko misi kulu bɛɛ bɛ gɛn ni bere kelen ye nka buna hadamaden bɛɛ lajɛlen kelen kelen ni gwɛnbere do kuma n'i kɛra ɲɛmaa ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛ muɲu ni sabali ko fɔ an bɛ foli cɛ k'a di ɲɛmaayaso ma bi anw bɛɛ kelen kelen gɛn bere tigɛli la ka bila o jufa kɔnɔ ni ka yaala aw y'aw bisimila sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan n y'a fɔ sisan dani nɔ Mali ka jamana kuntigi ni o ye bandaw ye ale kɔni bɛna taa bi faransi jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Emmanuel Macron ale ka wele dɔ kɔnɔna la wele min bɛ tali kɛ Mali ani faransi cɛ jɛɲɔgɔnyaw taacogo bɛ cogo di bi u bɛna hakili falen kɛ o kan u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ fana min ye farafinna ka jamana duuru minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ jamanaw kɔnɔna la k'a daminɛ Chad Mali Burkina Faso Niger ka taa se k'a dɔn k'a fɔ anw yɛrɛ ka jamana ma olu kɔni ni Emmanuel Macron ka fara Mauritanie kan u bɛna taa sommet dɔ kɛ n'o ye landala ɲɔgɔn ye o bɛna kɛ Chad jamana kan a tɛna mɛn o labɛnw bɛna taa kuma mɛn kan mun bɛna labɛn o kan o baara ɲɛbila baaraw kan ka tɛmɛ siraw jumɛnw fɛ la hakili falen bɛna kɛ o bɛɛ lajɛlen la bandaw ale ni Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ nka bolofa bɛ min kan o ye k'a fɔ an ka jamana bɛ waati min kɔnɔna la a bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ ni o ye fanga furancɛ la tɛmɛ fanga ye o kama hakili falen fanga bɛna bonya kosɛbɛ taaɲɛ mun ni majɛ mun bɛ waasa hali bɛna ka bi Mali bɛ se ka bɔ a ka waati tɛmɛnen gɛlɛyaw kɔnɔ cogoya min na hakilina jiginna farafinna jamana duuru minnu bɛ yen n'olu bɛ G5 Sahel kɔnɔna la olu jamana ɲɛmaa dɔw ni Emmanuel Macron ye ɲɔgɔn ye kaba a tɔ tora min ye Burkina masakɛ Roch Christian Kabore ale ka fara an ka jamana kuntigi kɔni kan o bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn ye kelen kelen ni ka sɔrɔ ka bɛnkanw sabati sommet ale nasiratigɛ koɲɛw la ninnu ye kɛnɛkan kumabaw ye minnu bɛ se ka fili biɲɛ bɛ se ka min faamu ka dugu ni dugu kibaruya dɔw bɛ y'a kɔnɔ ni o ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o bɛna kɛ kɔmako ye o bɛ min maana gindo la u ni ɲɔgɔn cɛ jamana kuntigi bandaw ale bɛna bisimila faransi jamana kan bi tile kɔnɔna la an bɛ taa Kidal min ye maliden nisɔndiyara ka sabu kɛ Mali gouvernement ministériso 8 olu kɔni bisimilara Kidal kunungo a kɛra bonya ani karama kɔnɔ maa o maa bɛ Kidal kɔnɔ n'o ye bamanci kɔrɔw ye n'olu jɛra ka marifa bila bi k'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn la k'a fɔ olu kun ye muruti farida ka ɲɛsin jamana man kan ɲɔgɔn faamuyaw kɔfɛ Mali ye bɛɛ ni sigi k'a fɔ jamana ye u seginna kokura ka don jamana ka wɛrɛba kɔnɔna la ni olu ye bamanci kɔrɔw ye n'u bɛ wele nasarakan na ko des ex rebelles olu kɔni ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati
ka se ka Mali ministry jɔnjɔn 6 bisimila ani ministry so 2 wɛrɛ minnu ye lasigidenw ye u ka ministry tu ala ministry min ɲɛsinen don jamana ka lakana ko ma n'o ye Modibo Kone ale tun bɛ jamakulu nin na ka taa se colonel Ismail Wake ale min ye bɛɛ ni karamani tigɛ di ɲɔgɔn ma laɲini ministry ye fɔ ka taa se Dr Fanta Sibi kɛnɛya ko ani i k'a dɔn a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen bɛ sabati cogo min na Musa Ag Atayer denmisɛnninw ni farikolo ɲɛnajɛ ko ministry fɔ ka se i k'a dɔn awa ministry caman wɛrɛw ma n'u bɛ tali kɛ i k'a dɔn an ka jamana yiriwali se ministry sow la ni jamakulu wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye u kɛrɛfɛmaw ka bilasiralibaw ye o ministry seekin jɔnjɔn bɛɛ lajɛlen bisimilara Kidali kɔnɔna la mun kɔni na maa minnu bɛ yen ni Kidali yɛrɛ lakanako koɲɛ bɛ olu bolo Mali yɛrɛ tɔgɔ la ni o ye Bamanci kɔrɔ minnu sɔnna k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn la olu kɔni bɔra ka ciya kosɛbɛ ni nisɔndiya ye ka ni ministry ninnu bɛɛ lajɛlen kunbɛn baara fagamaw bolila foliw tɛmɛnen kɔfɛ ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛra Gindo la min na kunnafonidila seman don min na maa o maa k'i dala ka fiɲɛ olu kɔni bilara kɛrɛfɛ o ko la u yɛrɛ dama taara ɲɔgɔn ye jɔnjɔn ka kuma nka hali ni maa min tɛ misiw min yɔrɔ la a tigɛlen don k'a fɔ jifilen kɔni tɛ yen min fɔra i n'a fɔ hakilila sɔmina o ye k'a fɔ Mali ale bɛ se ka hali bi n'a ka bi Kidali tigiya jɔnjɔn sɛmɛnciya cogo min na n'o dɔ ye an ka jamana ka forobaca baarakɛlaw ni lakanabaa tɔ hali bi n'a ka bi sabula minnu bɛ yen dɔ ka fara olu kan ani Mali baarakɛ bolofara minnu bɛ yen ni olu kɔni t'a la ka ɲɛnamaya olu ka segin ka taa o cakɛ bondaw ɲɛnamaya Kidali ka denw ye i n'a fɔ a b'a la ka ɲɛnamaya Kayi ka denw ye Kulekoro ka denw Sikaso ani Mali marabolo tɔw ye cogoya min na ka fara o kan fana min ye soba dɔ kɔni birikiden fɔlɔ dara n'o bɛ tali kɛ denmisɛnninw cɔ ala so la n'o ye maison des jeunes ye kɛnɛ in kanna na Mali yɛrɛ ka finitigilaka minnu fana dagalen bɛ yen u taara u ɲɛda olu kan yɔrɔ kofɔta ninnu kɔnɔ ani komisɛnnin caman bɛ yen minnu ye fɛn nafama ye k'a jira k'a fɔ bɛn ni kelenya b'a la ka sabati ministre min ɲɛsinen don réconciliation ko ma n'o ye malidenw kala ɲɔgɔn na Ismail Wage ale fana jɔyɔrɔ bonyana ko in na kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ nin bɛ bɛn ni kelenya de ko fɔ maliden an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye cogoya min na Mali ka kelenya Kidali tigɛlen tɛ ka bɔ Mali la a bɛ o sɛbɛkɔrɔ sɛmɛnciya fana kosɛbɛ sabula hakilina jiginna kabi waati min na jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale bi jamana ɲɛmaaya na min ye Kidali kɔni kun tigɛlen don an ka Mali faama caman na a ma sɔrɔla k'a fɔ a waati ninnu na ni maliden kungo ko bɛ taa Kidali yamaruya jɔnjɔ de bɛ ɲini i b'a fɔ k'i b'a la ka taa wali jamana kan nka ministre ba soba seegin bɛɛ lajɛlen ka bisimila Kidali o kɔni kɛra jigisigi ko ye mun na maa a bɛ se k'a fɔ ko an ka camanjɔrɔ faga maakura minnu nana u ye hakilina minnu fɔ u na waati n'o ye ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ bɛɛ ni tigɛ di ɲɔgɔn ma ani sigikafɔw bɛ sabati cogo min na maa minnu bɛ n'o fana ye jugu marifatigiw ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ olu bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na ka kuma ɲɔgɔnyaw sabati olu bɛɛ lajɛlen baaraw bɛ nin ko ninnu kɔnɔna la i n'a fɔ an ye kibaruya kunfɔlɔ minnu sɔrɔ olu b'a sɛbɛntiya anw ye cogoya min na n'an bɔra yen Mali ye sɛnɛ baganmara mɔni ale jamana ye n'i y'o ko fɔ i bɛ baganmara fana sɛbɛkɔrɔ fɔ olu cɛmancɛ la Mali kɔnɔna la san o san waasa Mali baganw ka lakana k'u latɔbɔtɔ k'u kisi bana jugu minnu bɛ wɛrɛ ci min ye bagansɔgɔba dɔ baaraw bɛ kundo ɲinan ta baaraw taara kundo karido cathédrale la min yɛrɛ la jamanakuntigi nɔnɔ bilara ministre ɲɛma Mokhtar Wane fɛ ka se ka taa bagansɔgɔ ale kundoni baaraw k'a yira k'a fɔ min ye bagan miliyɔn 63 ni bagan 548 ni bagan 400 olu kɔni de bɛna choix ni bagan sɔgɔ in senfɛla na ni fura jɔnjɔnw ye Mali bagan dɔgɔtɔrɔ hakili juru cana les vétérinaires fɛ min ye a kɛnɛ kana na Mokhtar Wane ale kɔni ye baaraw kun don ka misi biɲɛ dan fɔlɔ choix o kɔfɛ baganmaralaw ka ɲɛmaaba ni o ye Elhaji Boli ale ye ɲɛfɔliw kɛ k'a ka nisɔndiya jira ni bagan sɔgɔ la ka tila ka wele kan di jamana ɲɛmaw ma k'u ka wuli ka jɔ bɛɛ kɛ baganko bi kɔkɔrɔ don n'o tɛ ko bagan maralaw b'a la ka feere u ɲɛnɛma wa baganko bɛ ka kɛ kun ka di kuntigi kɔ sabula maa dɔw bɛ projɛtw monter bagan maralaw cɔ a la ka sɔrɔ a foyi tɛ se bagan maralaw ma ko jateminɛ ka kɛ o la ka fara kan min ye Kambila yɛrɛmarakafo ɲɛma George Kanɛ olu fana ye ɲɛfɔli kɛ ka welebila kɛ malidenw ma n'o ye bagantigiw ye u ka ni bagansɔgɔw don bɛrɛ la waasa baga bɛ se ka yiriwa Mali ka sɔrɔ u ka se ka sabati u ye mun fɔ an ka lamɛn. Y'a dɔn an bɛ jamana min kɔnɔ jamana hakili banna jamana ɲɛmaaw hakili banna
ni fɛn min filɛ nin ni don kɛrɛnkɛrɛnna k'a di anw ma ni y'an ka don ye a ka dɔn fɛn min bɛ nin baara dafa min b'an ka yiriwa sabati dɛmɛ min talen don k'a ɲɛsin an ma jamana fɛ an ka baara kɔnɔ n'o y'an bagan maralaw ye an k'an jija bagan sogo in a kana kɛ a promokari la an y'a kɛ bolokofɛfɛn ye i bɛ fɛn fɛn la i bɛ don a la nafa ani yiriwa de kama o kuma fɛn min bɛ se k'i kisi i ka baara kasara ma ka na ni yiriwa ye i ka baara kɔnɔna na ka na n'i ka kɛnɛya ye ne hakili la o ye fɛn ye an kan k'an cɛsiri o la kosɛbɛ sanga ni waati ni baganw sɔgɔ waati sera an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in bagan bɛɛ lajɛlen ka sɔgɔ. a komini kɔnɔ nisɔndiyakoba don a bɛ min yira la a b'a yira k'a fɔ an ka komini jɔyɔrɔ ka bon bagan mara la ka sababu kɛ nin y'a siɲɛ 4nan de ye nin kɛnɛ in bɛ sigi an ka komini kɔnɔ n'o ye Daral sugu ye. Daral sugu n'i ye jateminɛ kɛ sugu belebele don baganko ta sira fɛ jamana in kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ marché min don jamana caman bɛ na sugu jɔ Daral la donc baganko fana bɛ yɔrɔ min na Mali tɛ jamana fitinin ye baganko la donc n'o kɛnɛ bɛ sigi bara ne bolo o ye nisɔndiyako ye bawo halisa o bɛ courage de di bagan maralaw ma a bɛ courage di bagan jagolaw ma u bɛ baara min na halisa pour que ka baara in ta banbana. tabarikala kɛnɛ in kalan na min ye k'a dɔn k'a fɔ bagan sɔgɔ la a caman cɛra ni k'a di u ma u ka se ka bagan sɔgɔ cogo jɔnjɔn na bagan misɛnnin fara kumaba kan na bagan bana yɛrɛ bɛ se ka kisi n'o ye charbon n'o dɔ ye safa ye n'o dɔ ye bagan bana o bana bi wɛrɛ yɛrɛ ci ni ka sɔrɔ yɛrɛ nagasi bagan maralaw olu ta fanfɛla na n'an bɔra yen an bɛna gafe wɛrɛ kɔnɔ n'o ye kala gafe ye Mali ka fara diɲɛ jamana wɛrɛw kan san tɛmɛnen ni san kura ale yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ sɛgɛnna kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ coronavirus ale kɔni cɛrina min kɛra sababu ye ka fiɲɛ bila baara dakun bɛɛ la kala ma to kɔ o la sabula kalanw zozorola kalanw bisi basara waati damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ Mali jamana faamaw y'a kanu ka se ka fɛɛrɛ bolo dɔw sigi sen kan k'a laɲini kala ka wuli n'o ye 2021 kalan wuli ye baaraw bolo dara ka bila kunun kan i n'a fɔ laadala kalan wuli kɔni kɛra lɔgɔlidenw ye balankuraw ni kaye kuraw samara kuraw ta ni ka lɔgɔli siraw olu sɛgɛrɛ minisiri min ɲɛsinnen kalanko ma waasa ka taa ko jateminɛ kɛ ale ye munumunu salo kɛ lɔgɔliso 5 la Mali kɔnɔ kunungo a ko kɛnɛ kan o lɔgɔliso dɔ ye lycée Askia Mohamed ye walasa k'a dɔn kala wulila cogo jumɛn na o lycée la minisiri taara mun ni mun fɔra coronavirus fɛɛrɛgulo bɛ cogo di Renouveau bɛɛ lajɛlen y'a jigida Maliki Jalo fulakɛ ale fana tun bɛ minisiri nɔfɛ a ko kɛra cogo di an k'a lajɛ. nɛgɛ kaɲa 7 kɔni sela lycée Askia Mohamed la Bamakɔ fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛlen don walisa ka lakɔlidenw kunbɛn bi kalanta don in na tɛgɛko safinɛna fɔ ka taa se nun datugunan doli ma olu jagoyalen don drapeau yɛlɛlen kɔ kalan kunfɔlɔw kɔni daminɛna Mali kɔnɔ bi kalanw bɛɛ lajɛlen kan ka daminɛ ni kalan kɛrɛnkɛrɛnnen ye coronavirus bana kan walisa ka kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen di kalandenw ma coronavirus bana kan yan kɔni kalandenw ye faamuyali sɔrɔ i bɛ se k'i yɛrɛ tanga coronavirus ma ka mesure barrière don ka mesure barrière la sabati ka masque porter ka éviter ka tigɛ di mɔgɔw ma ka mesure barrière mun ye 1 mètre ye ɲɔgɔn cɛ k'o respecter ka objet de surface k'olu désinfecter ɲani ka mɔgɔw la ani ka déplacement inutile k'olu fɛn éviter. gɛlɛya caman kɔni donla salon kalankow la ka kɛɲɛ ni coronavirus bana yɛrɛ ye fo ka taa se lakɔlikaramɔgɔw ka baara bila kuntalajanw ma ɲinɛ kalan minisiri fo ka taa se denmansaw ma olu kɔni ka laɲini ye kalan ka se ka kɛ ɲinɛ ka sɔrɔ gɛlɛya ma k'a la o de kama minisiri min sigilen don kalanko kuɲɛw ɲɛnabɔli ma professeur Dulayi Tarawele ale kɔni ye laɲini kɛ lakɔlikaramɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka se ka sigi ka fɔ sabati u ni ɲɔgɔn cɛ. Lakɔlikaramɔgɔ sara tɛ mɔgɔ si bolo n bɛ se k'a fɔ lakɔlikaramɔgɔ sara bɛ Ala bolo donc lakɔlikaramɔgɔ ka n'u ta u dusu ma an ka sabali c'est vrai an ka condition ka gɛlɛn an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ faamaw kɛrɛfɛ mun ye n bila baara in na n bɛ fɛɛrɛ bɛɛ k'u kɛrɛfɛ pour que an ni min ka kan o ka se ka d'an ma mais lakɔlikaramɔgɔw ka sabali an kana kɛ ni ko kɛra k'a fɔ ni sara ma kɛ le 25 ni ko kɛra an bɛ kuru jɔ an ka lajɛ an k'o bɔ a la n'an m'o bɔ a la faso avenir b'an tɛgɛ kɔnɔ
o de tun bɛ fɔ k'a fɔ école-karamɔgɔw ɲɛna halisa u ka sabali u ka dɔ fara u ka jija kan an ka n'an ta an dusu fɛ. hali n'o y'a sɔrɔ gouvernement ye fɛɛrɛ caman tigɛ lakɔlita kɔni ma se ka kɛ mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɔrɔnfɛ marabolo fɔɔ ka taa se jamana camancɛ marabolo yɔrɔ dɔw ma lakɔliso 100 caman datugulen don o yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na ka kɛɲɛ ni lakanabaliya ɲɔ ɲɛni ye. ka kɛ ni lakanabaliya ɲɔ ɲali ye mali kɛ ani ka kɛ ni sarakɛla ni sara traiteba dɔw fana ka kunnagwɛlɛya ani mago tɛ ko la ye kati lakɔli publiki caman bɛ yen olu kɔni ma kalan kɛ k'a daminɛ kati dugu kɔnɔ fɔ komini bi caman min bɛ kati kɔnɔ o lakɔlidenw kɔni tora so dɔw tora fiɲɛ na a ma sɔrɔla k'a fɔ maa minnu ɲɛsinen don sarako ma minisiri yɛrɛ da sera a ma ko ni sara ma kɛ ka bɛn ni 25 ye u b'a ko bɛɛ lajɛlen kalama k'a fɔ kati bɛ ɲini ka kɛ dugu ye bolokɔni bɛ siɲɛ la k'a sabu kɛ maa dɔmɔdɔni ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ sara labɛnni baaraw kunna ani akademi maa ɲɛma dɔw bɛ yen olu kɔni ka kunbɔ ko la nasiratigɛw ye kama minisiri minnu tɛmɛna waati tɛmɛna olu ye sariya dɔ bila sen kan sariya min na lakɔli karamɔgɔw ka sara baaraw dalabɛnni ka bɛn waasa sara ka kɛ coyi ka bɛn ni kalo sa ye a kana kɛ kalo salen lakɔli karamɔgɔw bɛ mɔɲumako la maa dɔw bɛ yen minnu bɛ sarako kunna olu ko an mago t'a la anw ka sara tɛ min ka d'an ye an b'o kɛ o kɔni kɛlen gɛlɛya ye kati kɔnɔ nka min ye préfet ye ale ni syndicat ɲɛmaw préfet Haruna Jara olu bɛ wuli ka jɔ la ko bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na sabula a yira k'a fɔ régisseur dɔw bɛ olu tɛ baara dɔw talen don ka bila a la u t'a dɔn u t'a ɲɛɲini dɔw yɛrɛ fana da ye an mago tɛ la sabula anw ka sara sɔrɔlen don ni lakɔli karamɔgɔw ta ma sɔrɔ u tɛ fɛn tiɲɛ anw ye wa ko kɔni filɛ nin ye a kuma selen don minisiri yɛrɛ ma ale yɛrɛ y'a fɔ a da cɛmancɛ la ko a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ jamana faamaw kɛrɛfɛ waasa kalanko ka se ka don bɛrɛ la ko lakɔli karamɔgɔ sara tɛ maa si bolo u b'a yira k'a fɔ ko sela kuntigiw ma ni ko ma bɔ la o n'a kɛ olu yɛrɛw ka fana kunbɔ ko la ye gɛlɛya dɔ fana bɛ ɲina lakɔli wuli la a daminɛ bali o gɛlɛya dɔ ye mun ye o ye kɛnyɛrɛye kalansotigi minnu bɛ yen n'o ye école privée kɛrɛnkɛrɛnnenya na lycée privé tigiw ni professionnel privé tigiw jamana faamaw bɛ denw orienté lakɔliw la nka a yira k'a fɔ lakɔliso tigi dɔw bɛ yen minnu ye privé tigiw ye ni denw orientera u ka lakɔliw la u bɛ denfaw bagabaga ni kalontigɛw ni kuma caman ye k'a fɔ ko transfert tɛ se ka kɛ a dɔw yɛrɛ bɛ taa fɔ k'u b'u sen da denw ka transfert kan an ye ɲinini minnu kɛ k'a ɲɛfɔ denmansa bɛɛ ye ni den orientera dugu mali marabolo fɛn o fɛn na n'i y'a sɔrɔ yen tɛ sagona yɔrɔ i b'a fɛ k'a bɔ yen ka taa bila lakɔliso wɛrɛ la jamana ka sariya bɛɛ lajɛlen b'o daga sabula a bɛ sariyaw kɔnɔ kala sariyaw kɔnɔ k'a fɔ den masa bɛ yɔrɔ min na walima den masa bɛ fɛ a den ka taa kala kɛ lakɔliso min na jamana fan o fan hali ni den orientera Sikaso n'i b'a fɛ ka taa n'a ye Kidali lycée la ni a bɛ kɛ sariyaw kɔnɔ transfert taabolo jɔnjɔn bɛ yen den bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ yen nka lycée privé tigi dɔw bɛ yen bi olu kɛlen don ka bagabagaw ni i k'a dɔn sengola dɔw ta ka ɲɛsin denfa dɔw ma k'u denw jagoya bila u ka lycéew la k'u tɛ bɔ yen ka taa yɔrɔ wɛrɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ jatigila t'u bolo yen dumuni t'u bolo e dun ye lycée tigi ye tɛna na u balo yen nɔ o kuma ko jateminɛw bɛ sen na hali bi an bɛ ɲininiw na lycée minnu bɛ o kolobo kalaba kow la ka kibaruyaw ɲini k'a lase bonya ni karama kɔnɔ jamana faamaw k'a dɔn k'a fɔ hali bi yɛrɛsago kɛ fanga ka bon lycée privé tigi dɔw yɔrɔ an ka jamana kɔnɔ diɲɛ tɛna kɛ ni min ye den masaw fɛ tɔɲɔ don fana a bɛ kɛ sababu ye ka den dɔw ka kala tiɲɛ sabula jatigila tɛ den min bolo yɔrɔ min na n'i y'o bila yen nɔ ni o ma na a masaw kɛrɛfɛ o ka kala bɛ nɔgɔ walima o den bogotigininw bɛ kɛ maaw ye diɲɛ gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka ɲɛsin u ma jango dɛnkɛrɛnɛw ni violence tile ninnu na an ka jamana kɔnɔna la nka kunba jɔnjɔn ye mun ye o ye den kelen o kelen bɛ orienté lycée privéw la san o san jamana bɛ sefa wari miliyari caman sara lakɔliden kelen o kelen 20 ni kɔ de bɛ sara o kunkɔrɔ jamana ye u bɛ dili min kɛ o lycée privé tigiw ma o kɛlen don ka walidenw kɛ jagofɛn ye minnu t'a fɛ denw ka transférer ka b'u la k'a fɔ denmansa bɛɛ sariya kɔnɔ den ka transfert u ye hakɛ ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ u kana siga o la u ka taa ɲɛɲini a ɲɛ jɔnjɔn la akademiw na waasa u ka denw bɛ se ka taa u sagona lakɔliw la cogoya min na o jateminɛw kɔni bɛ nka an yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ o la waasa ka kibaruyaw di maaw ma ladiriya kɔnɔ saga 43 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan fanta tumota an bɛ kibaruya kunfɔlɔw sonsɔrɔ yan hali n'a ma sɔrɔ k'a fɔ kibaruya tɔ bɛ segin kɔnɔ cɛ ka fili t'a ban min ye fulakɛ ni Idrissa Sidibe kunu an b'a fɔ a ye cɛsiri mun kɛ ka se ka kibaruyaw di ka sabu kɛ kunu wulikajɔw fanga bonyana an yɛrɛ bolo kosɛbɛ fanda tumota hali ni y'a sɔrɔ aw farala kan n'aw bɛ fɛ ka coup d'état kɛ a ye n'i ka cɛ kɛ
ne mun fɔ e ni ba dɔw Isaka ba m'o f'i ye dɛ ayiwa Amadu ne ma fɛn fɔ dɛ an ka taa ɲɛfɛ ayiwa an bɛ taga ɲɛfɛ merci i ni ce kunnafoni ɲuman dili la an kanubagaw ma sisan an bɛ taga Sori Ibrahima Diallo fanfɛla la sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ cogo di an ka siraw kannaw la sirabaw lahalaya